n'o funna ma a bila ka ko b'a bolo ye a ka ko b'a bolo a b'a débrouiller bamananw ko ten ko ni nafilitigi mun di ma sɔn ko n'a bolo funna o ye kungo ye a ka ko yɛrɛ de b'a bolo ye a b'a jija la ye a ka jija awɔ an tɛ nɔgɔya da yɛrɛ kɛ ayiwa tubarikala ala ka hakili ɲuman d'an ma amina yarabi ayiwa ba bɔ i bisimila nba an bɛ dɔn jumɛn na bi bi arabe a bila ye araba kalo tile joli novembre kalo tile 2 don novembre kalo tile 2 san 2022 an fana ye 2 ye an ma 2 bɛ yan mais gafe tɛ 2 ye dɛ a gafe ye 6 ye a bila ye gafe ye 6 ye 2 siɲɛ 3 o don an bɛ se k'o fɔ fana cogo o la fana bɛ se ka fɔ 2 siɲɛ 3 o tɛ 6 ye o fana ye jate dɔ ye o don n'a y'i diya i b'a fɔ kelen kelen fana 6 non n b'a fɛ k'a bɛɛ bɛn 2 de ma k'a bɛɛ bɛn 2 ma d'accord o tɛ wa san 2022 fana don o tɛ wa a 2022 la an bɛ kalo tile 2 la 2 saba b'a fɔ fana kɔnɔ n an bɛ kalo tile 2 la ne ni e 2 ye yan o don ayiwa donc an ka taa fɛ san fana ye 2 ani 22 ye a kɛra 2 ko ye 2 b'a la n'a bɔra ala la kelen ko man di o bamananw ko ten ko n'a bɔra ala la kelen keleya bɛlen don ala dɔrɔn na voilà bamananw ko ten sinon keleya man di da bila n ye ayi keleya man di a man di mais n'i ye faama ye n'i kɛra kelen fɛnɛ o ka di dɛ a ti laban a ti laban i kelen tɛ se ka foyi kɛ lawo maa kelen tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ e m'a mɛn ko bolodon kelen tɛ se ka bɛlɛ ta wa bila bolodengɔni kelen a tɛ se ka bɛlɛ ta o voilà f'a bɛ fara ɲɔgɔn kan de o de b'a diya ko faama jamanen don cɛkɔrɔba ko faama tɛ se ka jama ko n'a jamanen don ko ni faama fɛn fɛn ka mɔgɔ wele ka kɛ ko ni faama taara banakɔta la a tɛ maa si wele ka ko ni ne b'a yɛrɛ kɛ ale ye mɔgɔ ye ka t'o bɔ ko ni ne b'a yɛrɛ faama kɛ ni maa tɔ bɛɛ ye kelen a bila nin bɛɛ ka kan yira k'a fɔ de ko i n'i ka faama bɛɛ i ka kan ka sabali i ka muɲu i ka gɛrɛ maaw la cɛkɔrɔba dɔ de y'o fɔ ye i ni maaw don ko ni faama bɛ mɔgɔ la a bɛ mɔgɔ wele ka kɛ mais n'a taara banakɔta la a tɛ maa si wele ka na ko ni maa y'i ko tɛ hɛrɛ ye a cɛkɔrɔba ko ten ko i baliku denyɛrɛnin kɔni kɔ bɛ ko nka baliku ko tɛ hɛrɛ a bɛ fɛn dɔ ko fɔ ayiwa bisimila Ablaye an b'a daminɛ l'indépendant o tɛ yan l'indépendant ale ko di ale kumara kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen ko sɛbti maa dɔ fana don n'o ye kamiti ye n'u b'a wele ko Dumbi Fakoli m'o dɔn Ablaye ko ale welelen don an ka faamaw fɛ n'o ye ko u y'a bila min ye garde à vue la baaraw kɛra kununko k'u ka kɛnɛ k'a fɔ mun ye kuma dɔw fɔra ka ɲɛsin mun ye an ka diinɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye silamɛya diinɛ Ablaye ko kuma minnu fɔra a fɛ ko a ma bɛn Ablaye o siratigɛ la ko kɛlen don ka a wele k'a bila min ye garde à vue la Ablaye Ablaye ko IRD kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ye an ka kiiritigɛbagaw olu kɔni ye Gwaɲɔn Kulibali k'u y'a sigi k'a kɛ ɲɛmaa ye dɛ k'a taara ka kɛ mun ye IRD ale ɲɛmaa ye taa ka segin o tɛ mun bɛ tali kɛ Ablaye ko mun ye an b'a fɔ min ye kɛlɛ kɔni n'a bunna kosɛbɛ mun ye Mali Burkina Niger frontière Ablaye ko maa caman b'a bɔnɛnenw nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko civiliw yɛrɛ fana caman bɛ minnu bɔnɛnenw nin na kosɛbɛ Ablaye ko maa caman fana Ablaye olu kɔni bɔr'u sigiyɔrɔ la ka taa mun ye sigiyɔrɔ wɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye ka bɔ Labezanga mara kɔnɔna la Ablaye ko maa caman ye sigiyɔrɔ bila ka boli ka taa Labezanga kɛnɛ ye k'a fɔ mun ye kɛlɛ minnu bɛ nin waati laban ninnu kɔni kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ ko kɛra sababu ye ka maa caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa n'u ye sigiyɔrɔ wɛrɛ o la Ala ka ɲuman bɔ amina yarabi tɔnkɔnɔ di minɛ ko le canal déchaîné tɔnkɔnɔ di minɛ taara Kayi Ablaye a yɛrɛ k'a fɔ mun ye Kayi directeur régional n'a bɛ douane kunna ale kɔni ye directeur ba hakili lasigi k'a fɔ ko laɲini minnu kɛra u fɛ n'o ye ka kasabi n'o ye recette ye k'olu ladon san natɔ kɔnɔ Ablaye ko ni Ala sɔnna ko n'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u n'a baaraw sigi sen kan ko laɲini minnu ɲininen don Ablaye k'u bɛn'o baaraw bila sen kan ko wa ko a bɛna kɛ k'u n'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko directeur k'i hakili latigɛ Ablaye Ablaye ko ale tulo b'i la ale bɛ radio club de ma ka bureau la kanal fɛ don o don ne b'o fɔ bi Kayi directeur k'an b'a fɔ Diallo a fɔ an jɛ Ablaye Mali Faransi ale ni Bamako Ablaye ko kuma bɛ ɲini ka nɔgɔya dɔɔni ko wele bɛ ka kɛ siratigɛ la u ye ja 3 bɔ ja 3 minnu bɛ kuma na kɛrɛnkɛrɛnnenya la
Colonel Assimi Goïta, Emmanuel Macron, ale ni Ablaye Diop. Naam. Nka kuma fɔlɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye Macron de bɛ kuma k'a yira k'a fɔ nin waati laban ninnu na ko yala ko est-ce que k'u tɛ kɛlɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko ani Assimi ni ɲɔgɔn cɛ ani Faransi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye k'u t'a ko bila ten wa Assimi n'a ye n sɛbɛn dɔn Macron de bɛ k'o fɔ a fɔ ma n'a ye n sɛbɛn dɔn a bɛ se ka bɛn ko n terikɛ ko a lajɛ ko an k'o ko bila ayiwa Assimi ka jaabi la u bɛ ja mun fɔ a la Assimi ko Ablaye k'a tɛ fɛ ka foyi mɛn nin kuma ninnu na koyi k'an ka to nin cogoya in na tan koyi k'an ka to nin cogoya in na tan ayiwa mun bɛ tali kɛ Ablaye Diop la ale kɔni kumana k'a yira k'a fɔ ko n'i ye a baara kɔni jateminɛ k'a lajɛ ko Macron kɔni ko ka bɔ ale ɲɛ koyi k'o tɛ maa ɲɛnama ye sinon ko k'a b'a dɔn ko baaraw bɛ ka kɛ cogoya min na k'a yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na k'a dɛsɛlen bɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i b'a fɔ mɔgɔw ye ka nin tɛ kuma ye nin tɛ tiɲɛ ye dɛ ja de don mun bɛ kuma awɔ ja de don ko ja de don voilà ka ja sababɔ voilà Assimi ja Macron ani Ablaye Diop tubaarikala l'indicateur de renouveau ale ko di l'indicateur de renouveau Ablaye ko Sumaya fɔ PDG Ablaye n'ale kun minɛna Bamaci wale kɛbaaw fɛ Mopti mara la Ablaye k'u a minɛnen kɔfɛ ko a tilara ko u y'a bila koyi a y'a bila k'a bila Ablaye Alahu akibaru an b'a fɔ Bankaw Afrika n'o ye waribon ye Ablaye olu kɔni kun bɛ ka laɲini dɔ sabati ka se ka taa mun ye baarabila la baarabila min n'a kun daminɛna tɛnɛndon ka se fo kunun ma n'an kunun ko k'u ka ɲɔgɔn ye o kɔfɛ ko baarabila ko ye Ablaye ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ donc ko baaraw bɛ sen ka daminɛ bi Bankaw Afrika ka cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Bankaw Afrika olu kɔni sigira ka baara daminɛ an b'a fɔ min ye Central Albatros Energy olu ka baarakɛlaw olu fana bɛ baarabila la baarabila min daminɛ kabini tɛnɛndon fo kana se bi ma tile saba baarabila o ko bɛ sen Ablaye Ablaye ko Kayi Kayi population Ablaye ko nin waati kɔni kɔnɔna la Ablaye k'u sigilen don k'u tulo dayɛlɛ Ablaye k'u ɲɛ waga k'a lajɛ n'a sɔrɔ terrain ko Ablaye k'a ko na kɛ cogoya mun na o kama sɔrɔ ko layidu kɔni kun taara an ka camancɛ fanga maaw fɛ Ablaye walasa ko terrain ka se ka wuli ko terrain kɔni kun wulila dɛ ko nka Ablaye ko est-ce que k'a ma dan sira la wa ko parce que ko ɲɛ foyi t'a la ka sɔrɔ mun ye terrain ko la Ablaye a jaabi tɛ n bolo Ablaye ko Guinée équatoriale Malien kun minɛnen don maa 100 ni maa 48 ka kɛɲɛ n'a ye k'a fɔ k'u ka papier ko ye Ablaye ko dɔ farala kan dɛ k'a bɔra 148 la k'a taara kɛ maa 100 ani maa 70 k'o de minɛnen don min ye Guinée équatoriale maaw fɛ Ablaye ayiwa Ala ka u ɲuman bɔ ami les échos wele a ko di les échos wele Ablaye a kumana kuma min n'a man di kosɛbɛ an b'a fɔ mun ye hippodrome 2 ale kɔnɔna la ka kɛnɛ ye k'a fɔ nin ye pɛntirikɛla dɔ Ablaye ale kɔni kun b'a ka baara o de senfɛ nin waati n'o y'a ka pɛntirikɛla o baaraw ye ko k'a to o baaraw de kɔnɔna la Ablaye a bɛ ka pɛntiri kɛ yɔrɔ ma a n'a fɔ min ye courant fil de bɛ ka tɛmɛ o so sanfɛla la Ablaye ale tora pɛntiri kɛli la Ablaye ale ka pɛntiri kɛ kalan i b'a dɔn ni yɔrɔ ka jan dɔw bɛ kala don pɛntiri fɛn na ka fɛn na Ablaye o kala taara da mun ye courant fil la kɛra sababu ye Ablaye a ko courant ye ale sɛbɛkɔrɔ bugɔ Ablaye a ka kala ye nɛgɛ yan'a ka bɔ sanfɛ ka se duguma Ablaye ko a sɔrɔ déjà ko a ni binna ka ban baara min yɛrɛ kɛra tɛnɛndon o tɔ kalo tile 30 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 9 o waati k'a kɛra mun ye hippodrome 2 o kɔnɔna la Ablaye an ko bɔ i ka so ka taa denbaya balo ɲini ka kɛ sa l'essor faso ka fasiri a ko di Maître Moustapha Cissé n'ale bâtonnier de l'ordre national des avocats ale eji ɲɛma Ablaye eji o ye jumɛn ye eji o de autorité indépendante de gestion des élections minnu kan ka kalafili nata ka se k'o baaraw lasigi sen kan don n'a nataw kɔnɔna la ni san 7 baara dir'u ma a yɛrɛ k'a fɔ ko san 7 ye fɛn tɛna fara kan fɛn tɛ bɔ a la fɛn tɛ bɔ a fana dɔ t'a prolonger fana a tɛ prolonger fana Ablaye u ka ɲɛma ale ko nin waati laban ninnu kɔni kɔnɔna la ko baara minnu dir'u ma Ablaye ko ale bɛna baara kɛ jɛnɛya o de kɔnɔna la ani laadiriya kɔnɔna la ale que Seni président k'a bɛna kɛ baara kɛ o cogoya la a kɛra jumɛn président ye Seni président ka kɔrɔ sisan avocat ka kulu ɲɛma don
Ablaye. Naam. Farikolo ɲɛnajɛ. An b'a fɔ Joliba Ase. Joliba Ase Modo. Ale ni AS Real de Bamako. Collet rouge. Olu bɛɛ bɛna jouer bi Coupe de la Confédération na. Bi nɛgɛ kaɲa 13 o waati Mali heure la. 13. 13. A sɔrɔ tile bɛ de. 13h o y'a sɔrɔ tile bɛ. Real bɛ Eswatini ni waati in na. N'u ka den karamɔgɔ ye Nuhum Janɛ. Olu ni Royal Eswatini bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Coupe de la Confédération kɛnɛ kan. O waati la n'o dolantan bɛ ka ban waati min na Eswatini. Bamakɔ yan nɔ stade 26 mars kɔnɔ. Joliba Ase. Ale ni Farde Raba. O Marɔkɔ. Olu fana bɛna mɔrɔ sara Ablaye. O ka waati ye jumɛn? O ye nɛgɛ kaɲa 15 ye 15h. 15h Bamakɔ yan. Bamakɔ 15h. A to grande sufɛlen do de. O b'a sɔrɔ a bɔ ji bɛ k'a la o. Aw yɛrɛ bɛ se wa? Aw yɛrɛ bɛ se wa? Anw wa? Anw jumɛn? Anw Maliyɛn an bɛ se ka jouer 15h wa? An bɛ se dɛ Ablaye. Ayiwa d'accord. An degelen bɛ tile la o. D'accord. Ablaye. Naam. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo. A baara kun ma cɛ wa? A kun cɛli la mun ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba Kulinasimi Goyita. Naam. Ale ni denmisɛnninw ye ɲɔgɔn ye Ablaye. A ma dan ɲɔgɔn ye dɔrɔn ma koyi. A y'a bolo fa k'a to. Naam. Mun ye les pupilles de la nation Ablaye. Ka carte kelen kura. Naam. Ablaye k'a bɔ k'a d'u ma. Ka tila ka école ta minɛnw k'o d'u ma. Ale ni cadeau caman. Tubaarikala. Sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ. Naam. Kulinasimi Goyita. F'a y'a dusukun lakuma tuguni. Tuguni. F'a y'a dusukun a ka dɔ fara a ka kuma tuguni. Ko kama sɔrɔ ko dɔw kun kɛra ka tɛmɛ kalo ɲɔgɔn dɛmɛ kalo in kɔnɔna la ko baara caman kun kɛra an ka cɛmancɛ fanga ɲɛma fɛ nka k'a y'a kun cɛ ni denmisɛnninw ni waati. Tubaarikala. Sini ɲɛsigi ye denmisɛn ye. O don dɛ. Le Zire Hebdo ko di? Ale ko di? Zire. Ablaye ale kumara kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye kɛnɛya ko ta fanfɛla la. Naamu. Ko Gabriel Touré Ablaye bi ko degun bɛ yen. Kelen tɛ fila tɛ saba tɛ Ablaye. Ko maa minnu bɛ taa n'u ka banabaatɔw ye maa minnu yɛrɛ bɛ banabaatɔw lakɔlɔsi Ablaye ko degun b'u kan. Degun ti dɔwɛrɛ da Ablaye. Ko n'i ye jateminɛ kɛ sɛbɛnnikɛla y'a fɔ cogoya min na ko ɲɛgɛn 10 de bɛ yen. Ɲɛgɛn 10. Ɲɛgɛn 10. Ale b'o bɛɛ jate. Tiɲɛ la a y'a ɲininka. Ko ɲɛgɛn 10 bɛ yen o de bilalen don maa minnu bɛ taa n'u ka banabaatɔ ani banabaatɔ bɛ yen. O de bilalen jama ma. Jama kama. Ablaye ko a ɲɛgɛn 10 na ko 5 dɔrɔn de bɛ yen ko baara b'a la ka kɛ mun na. 5 tɔ dun. Nka 5 tɔ Ablaye. Ale journaliste fana a bɛ se ka kɛ. Fo ka taa don ɲɛgɛn na. Ablaye ale ye journaliste. Kɛnɛya ko tɛ wa? Non ko ale ye journaliste. N b'a dɔn i bɛ taa ɲini ɲini mais fo ɲɛgɛn kɔnɔ. Ko ten dɛ. Ko ɲɛgɛn 10 de bɛ yen. O siratigɛw la yɛrɛ kelen yɛrɛ photo a y'u ta k'o bila Ablaye. A jɛlen don wa? A sɛbɛkɔrɔ nɔgɔlen don Ablaye. Awusubilayi. A sɛbɛkɔrɔ nɔgɔlen don yɛrɛ. Ablaye ni ɲɛgɛn sugu ni ja bɛ ka mun fɔ yan ta Ablaye. N'i sera da la i bɛ fɔnɔ. I tɛmɛtɔ ni da la Ablaye. A laban b'i bana dɛ. Jama yɔrɔ ma nɔgɔ. Ayiwa Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Amina yɛrɛ. N dugawu ko ale ka la. N'an bɛ to k'o fɔ o bɛ to k'u janto la ka fɛɛrɛ kɛ. O ye baara ɲuman ye parce que ni yɛrɛ de baara ye ka taa fɛn filɛ e yɛrɛ k'a ye ɲɛ la k'a lakale donc n'o bɛ to ka fɔ kuma wɛrɛ t'o la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ. An ka foroba ɲɛgɛn ninnu kɔni caman a caman de bɛ tan. mais ale an tɔ n'an taara an bɛ taa médecin ni infirmier lajɛ ale taara fo ɲɛgɛn na. Ale taara ɲɛgɛn na. non tiɲɛ la ale yɛrɛ ye baara kɛ. O de ye ɲininikɛla fana ka baara ye. ale da yɛrɛ ɲini dan don. ɲinini da o ye. siga t'o la. maaw bɛ kuma waati caman an ka dɔgɔtɔrɔso ninnu Ablaye. kɛnɛya o yɔrɔ de kan ka dɔgɔtɔrɔso ninnu caman kan ka kɛ kɛnɛyaso ye. siga t'o la. mais dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ bɛ taa kɛ ko a yɔrɔ nɔgɔlen don. surtout ɲɛgɛn yɛrɛ kɔnɔ Ablaye. bana sugu bɛɛ bɛ se ka maa sɔrɔ. ne taara dɔ kɛ clinique la clinique privée n tɛna o tɔgɔ fɔ dɛ. n taara banabaatɔ dɔ fɔ an sigilen don u b'a dɔn u ye mun sɛbɛn koko kan ko nettoyer c'est bien n'est pas saluer encore mieux. Ablaye. Wala wele ko le slogan ye. Nettoyer c'est bien. Ko ka yɔrɔ jɔsi ko ka ɲi nka ko kana nɔgɔ ko de ɲɔgɔn tɛ. Ablaye tiɲɛ yɛrɛ la. A slogan a tigi miirila yɔrɔ jan. N'a miirila yɔrɔ jan. donc u kɛ k'o sɛbɛn an ka dɔgɔtɔrɔso la sisan. Ablaye sɛbɛnni tɛ koyi kɛwale don. kɛwale don. mais n ko dɔgɔtɔrɔso ye kɛnɛya Ablaye mɔgɔ bɛ taa kɛnɛya de ɲini. siga t'o la. n'i y'a ye i bɛ se dɔgɔtɔrɔso la o b'a sɔrɔ i man kɛnɛ. bon e man kɛnɛ e bɛ taa yɔrɔ min na pour que ka taa kɛnɛya ɲini ni e yɛrɛ fana nɔgɔlen don. a bɛ gɛlɛya o dɔ fara bana kan dɛ. ayiwa Ala k'an kisi o la. amina. an bɛ docteur fo an bɛ infirmier fo u ka cɛsiri la. cɛfu ni baraji. a ma nɔgɔya. a ma nɔgɔ dɛ Ablaye. sisan e ko an bɛ ballon d'an jɛ 15. a fana o jafaralen don dɛ. ka jafara cogo di Ablaye. ne ka ɲa 15 wa. sumaya fana bɛ yen Ablaye. parce que ne hakili b'a la waati dɔ la ne hakili t'a san na kɔni o joliba kelen kelen ni surakaw ninnu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ko an bɛ ka o de ma diya dɛ hali olu tun bɛ ji bɔ wɛrɛ kan. Ablaye. o de ma diya dɛ. mɔgɔ mun taara fɛn na stade la carton de b'u bolo carton b'u kun kan carton b'u kɔrɔ. n ko Alahu akibaru.
Amaja wolo adu majare et puis problème jumɛn Joliba ni Real olu bɛ taa jouer yɔrɔ min na olu no équipe ninnu bɛ na o bɛɛ kelen championnat du jeu 26 mars là ati jouer championnat du jeu stade Olibadela donc olu fana olu ni coupe africaine nu bɛ jouer ku jago ka taa 26 mars là olu yɛrɛ tɛ dunaya tiɲɛra dunaya olu yɛrɛ ye dunaya o kaso dunado parce que yɛrɛ a bɛ alulu yɛrɛ dɔrɔn tɛ parce qu'ils connaissent pas le terrain ala an yɛrɛ minnu bɛ taa an kunnafonidilaw an yɛrɛ dunaya supporter minnu yɛrɛ bɛ taa dunaw don parce que an ma dege a la o voilà donc fo ko bɛ jateminɛ a bila o ka terrain dilan dɔrɔn k'a dilan ka to ka championnat match dɔ fana jouer o yɔrɔ la jumɛn 26 mars la 26 mars la pour que équipe ka dege a la non ne o ne kun tila ne hakilina don ne hakilina don f'u ye ne y'a faamu bi baro b'o de kan parce que i m'a ye Joliba na jouer Real na jouer alors que olu tɛ deli ka championnat jouer au terrain o tɛ jouer alors ko connaissance du terrain donc olu ni arabu mun bɛna olu bɛɛ ye kɛnɛ olu bɛ taa reconnaissance la an bɛ taa reconnaissance la an dun b'an ka so donc n b'a fɛ k'a fɔ mɔgɔ mun bɛ ballon tan sisan u k'u miiri o yɔrɔ la 26 mars u ka don ba la o y'a mɛn donc match bɛ kɛ o la équipe bɛ dege a la u bɛ terrain dɔn u bɛ surface dɔn u b'a wo dɔn donc hali u taara o tɛ tunu donc n b'a fɛ k'o dɔrɔn de fɔ bi o ye tiɲɛ Ablaye i ka kuma in ye tiɲɛ kuma a fɛn ye mun ye sisan ɲɛmɔgɔw de k'a di parce que stade 26 mars jamana ta don olu de k'a di parce que olu bɛ ka jɔrɔ de ko n'a dira équipe ma ko n'a tiɲɛna jɔn b'a dilan n'a tiɲɛna jamana b'a dilan kɛ an m'a fɔ a tiɲɛni ka ɲi dɛ a tiɲɛni man ɲi u bɛ jɔrɔ u t'a di concert kɛlaw ma n'a tiɲɛna jɔn b'a dilan kɔni n'o kɔni de argument ye kɔni u k'a di club ka jouer a sanfɛ ministre man ka miliyari de ka don ale a ɲinina Ablaye dɛ u kan ka terrain yɛrɛ tɔ bɛɛ datugu ka 26 mars ne dayɛlɛ championnat ka taa kan terrain tɔ Mamadu Konate Wɛnzɛn Modibo Keyita u k'a dilan Ablaye o de ka ɲi terrain 4 bɛ Bamakɔ yan terrain 1 dɔrɔn de bɛ yen bi k'a fɔ ko CAF ou bien FIFA ka match bɛ se ka k'a kan o ye terrain 1 dɔrɔn terrain 4 dɔ bɛ Bamakɔ yan dɔ yɛrɛ y'an wele kunu ko Joliba ni Real bɛ coupe CAF la a ko ni don min na ala k'an taara ɲɛfɛ ni a fila bɛɛ kan ka jouer don kelen don an b'a kɛ cogo di bon o tɛ programme ka bɛn don kelen kɔni ma o tɛ programme ne ko a ma kɛ kelen mɛ voilà CAF kɔni ka programme na o tɛna programme ka bɛn don kelen kɔni ma mais ni calendrier tora ka kurun fana Ablaye ɲininkali bɛ k'a la dɛ ɲininkali bɛ k'a la donc an b'a fɛ k'olu de fɔ u ye donc 26 mars la o kana an yɛrɛ kɛ dunan an ka so o man ɲi dunan mun bɛna an bɛna mun kunbɛn aw n'u bɛɛ bɛ terrain dɔn ɲɔgɔn fɛ o yafa donc championnat ba par exemple hali u tɛ se ka équipe fitiniw k'a la Joliba stade Joliba Real stade Joliba stade Real Joliba Real u bɛ se ka taa jouer la Ablaye o k'a bɛɛ jouer la ayi non n'u t'a fɛ a bɛɛ ka jouer comme quoi au moins e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ siran yɛrɛ bɛ ka kɛ stade Joliba Real ninnu de ɲɛ o parce que olu ye jamatigiw ye olu sirannen don de ko terrain kana tiɲɛ ko bonni kana kɛ siran bɛ ka k'olu yɛrɛ de ɲɛ o olu yɛrɛ de ɲɛ o u karalen don ka taa équipe fitinin ninnu tɔ jamaba tɛ minnu bolo entre guillemets ka t'olu kɔni ka match jouer mais stade Joliba Real kɔni siran ye yɛrɛ olu yɛrɛ de sira olu de parce que olu de jamatigi ye mais Ablaye ni bɛɛ ne ko jama ko ma de ne ko ne to jama bɛ taa Ablaye ni bɛɛ de u k'a dayɛlɛ dɔrɔn match ka jouer championnat ka jouer dɔrɔn a banna kuma wɛrɛ t'a la koyi a dilanna an de kama koyi n'a tiɲɛna o t'an ka laɲini n'a tiɲɛna a bɛ dilan o de don nka minnu fana tiɲɛnen don o bɛ k'olu fana dilan match a bɛ jouer o mais a tɛ norme de la a tiɲɛnen don de Ablaye a tiɲɛnen don non comme b'u championnat jouer la non championnat bɛ jouer parce que an bɛ championnat amateur kɔnɔ sinon ni professionnel de don joueur professionnel d'équipe professionnelle Ablaye mɔgɔ si tɛ jouer a sanfɛ e famana stade ninnu ma ne t'a sɔrɔ dɛ t'a lajɛ taa Mamadu Konate la famana ye o kɔrɔ i bɛ taa de taa Mamadu Konate bɛ ka taa Modibo Keyita la n'i yɛrɛ k'a bɛ a donda yɛrɛ la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ k'a kan ka renouveler parce que fɛn ma k'a la o Ablaye a faamuna a ye ni ce n ba i Kulibali n ba Jite